u t'i kalo tile 18 san 2021 coup d'état kɛra IBK la coup d'état kɛbagaw bɛ fanga la ɲina san kelen bɛɛ k'i kɛrɛma bɔ kumakan hakili bɛ bɛɛ la ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na ka Segukaw fo radio Gintan Mopti radio Sanga k'u fo ka Kayikaw fo kumakan fɔlɔ min na la juin kalo marche fɔlɔ Choguel Kokala Mayiga ye mun fɔ u bɔkun ye mun ye coup d'état yɛrɛ kɛra kun min kama an ka émission lamɛn. À la place de l'indépendance, le 5 juin 2020. Peuple du Mali, tu viens de prendre date avec ta propre histoire. Le 5 juin 2020 sera inscrit en lettres d'or dans la longue et glorieuse histoire du peuple malien. Nous nous sommes retrouvés ici pourquoi? Des partis d'horizons divers, des associations d'horizons divers. Pourquoi? Parce que notre patrie, le Mali, notre pays, notre nation sont en danger de disparition. Pourquoi nous nous sommes retrouvés aujourd'hui avec à la tête de l'État un homme qui a été plébiscité par le peuple malien en 2013. Tous les espoirs, toutes les tendances politiques l'ont soutenu. Pour une raison. Pour une raison. Résoudre le problème du Nord. Autrement dit, ramener la sécurité des personnes et des biens dans notre pays. C'est ce qui a motivé pour 90% le choix d'Ibrahim Boubacar Keïta en 2013. Au moment où il accédait au pouvoir, l'État du Mali était à Kidal. Le gouverneur était à Kidal. Les préfets étaient à Kidal. L'administration était à Kidal. Aujourd'hui, l'insécurité a gagné tous les territoires. Un gouvernement qui ne peut pas assurer la sécurité des personnes et des biens ne peut pas être un gouvernement légitime. Un gouvernement qui ne peut pas assurer l'école à ses citoyens ne peut pas être un gouvernement légitime. Un gouvernement qui ne peut pas assurer la nourriture de ses citoyens, il ne peut pas être un gouvernement légitime. Un gouvernement qui ne peut pas assurer la santé de ses citoyens ne peut pas être un gouvernement légitime. Et donc venir nous dire qu'il aurait été élu, qu'il a été élu, supposons, en 2018. L'élection, c'est un permis que le peuple donne pour le diriger. C'est comme un chauffeur que vous mettez dans une voiture. C'est pour qu'il lui apporte la sécurité, la santé, l'éducation, le bien-être. Mais si ce chauffeur passe son temps à faire des accidents en cours de route, on ne peut pas avec son permis, on lui retire le permis. On lui retire le permis. Dans tous les pays du monde, quand un chauffeur fait des accidents plusieurs fois, après des avertissements, on lui retire le permis. C'est à ce point que nous sommes arrivés aujourd'hui. L'ensemble des organisations, des forces patriotiques qui se sont retrouvées aujourd'hui pour organiser ce livre, et d'autres forces patriotiques qui sont là, représentées par des leaders bien connus que je ne vais pas citer, on dit que si on ne change pas le chauffeur, le véhicule Mali va continuer de faire accident sur accident jusqu'à faire disparaître notre pays. Non.
Regardez ce qui se passe aujourd'hui dans le monde entier. Avec le coronavirus, tous les États ont pris leur économie en main. La France met 7 milliards pour sauver Air France. Les États-Unis mettent 3 milliards pour sauver les paysans. Chez nous, qu'est-ce qu'on dit aux paysans après les avoir utilisés pour voter? On coupe dans le prix du coton. De 275 à 200 francs. On augmente le prix des engrais qui ont été subventionnés depuis plus de 10 ans. De plus de 30%. On enlève de la poche des paysans plus de 60 milliards de francs CFA. Pendant que tous les États cherchent à sauver le pleuron de leur économie. Chez nous, on enfonce le pleuron de notre économie. On assassine notre économie. On trahit les paysans. On ne peut pas accepter cela. Maliens en Italie, encore, Fana Minbankuna, Ateseka Mali Lakana, Ateseka Kalan Sabati Malila, Ateseka Dunka Sabati Malila, Ateseka Kenya Sabati Malila, ni Fana Minteseko Ke, qui n'est pas légitime Timoro. D'accord, au président élira, Nko, élection est permis de. Chauffeur n'est pas permis de passer avec examen qu'on veut permis d'ama. Maintenant, tu auras un accident qui est Dongolo, permis de Bochala. Le peuple malien a décidé que celui qui est à la tête, Mine Mali, voiture Kuna, à Dessera, à Tesseka, Mali, Mobili Boli. Dongolo Saya, Dongolo Garsini, Dongolo Sadasi Papa, Dongolo Wali Bessia, Antorala, Akadabla. Sénégalais, Béba donc au Mali, si c'est l'un de Sénégal. Jamanao Béla, ou quand économie pilier, qu'on a vu sur Koso, au bout de demain, France met 7 milliards d'euros beau, qu'est France demain. Pays-Bas avec 4 milliards d'euros beau, qu'à KLM demain. Américain met 3 milliards d'euros beau, qu'à Sénégalais demain. Enfin, vous ne me gâtez. Wari Sénégalais met tout à Wari Nisoro. Kori kilo kelen bi duru fa bena ke bi nani engrais kun be subventionné ka bi atete tlela ko subvention borama ko le bo 11 000 francs ka fo 18 000 francs ka soro ye Sénégalais trompé Sénégalais voter oui ou bena sita ko aw voter yen sita yan sago soro amma go tawla. L'école Karamako, John Deyou Dagwa, qui a décrété janvier 2018, quand sera élection sur Niara, pour que l'école Karamako a voté Bana, ou n'a pas voté. Oui, Jamfandi. Gouvernement de la population Jamfa, la Canadie, Wari Mindira, ka soldats équipés, avion Tamboro, feu foité, soldats de Kasa Dongolo, Halifu Jodo, Sutrala, avocat Warité au Bakaki. Au chauffeur, à ce qu'à mobile Boli, donc on m'a permis Bochala Day. Au Wadi. Nye juin kalo kle duru, n'donde M5 trop darako mouvement du 5 juin. Shogel Kokala Maïga, à côté ko Mamimbe Jamana Nyamuga Wati, à Takma 2013 Yabiko, Jamana Dembe de Sona, Kakala Taye Kanyamuga Dama. Kodo Mali Tume Kidal. Gaulube Bodo Mina Salon Kuno Mali Teiroshi. Ko Lakana Balia Kelemeka Mali Redu Kulo Fan Bemine. Kalan Chiena. Jamana Te. Ko nyemgo mi mana dese kaka dugudenw na kana nyemgo mi mana dese ka ladamu ni doniya basiga ka jamana kono nyemgo mi mana dese mara mi mana dese ka balo o la sabati nyemgo mi ni mara mi mana dese ka keneya sabati aka jamana donye o te nyemgo ye mun kan ka to mɔgɔ kunna ako kalafili o bi komi niye yamariya sɛbɛn de di mɔgɔ ma mobili bolila ma ko gouvernement yamariya sɛbɛn de dira ma ka lakana sabati ka
kɛnɛya sabati ka ladamu sabati ka hakɛw la tile ko chauffeur kɛ n'a y'i ta kɛ ka taa accident kɛ kuma bɛɛ permis bɛ minɛ a la ɲɛmɔgɔ min mana dɛsɛ nin bɛɛ la permis a bɛ minɛ a la ko sɛnɛkɛlaw bin kɛra olu kan k'u janfa coronavirus bɛ yen diɲɛ jamana tɔw bɛ k'u ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ an bɛ k'an ka sɛnɛkɛlaw k'olu ka fitinin bɔsi u la miliyari 60 ni kɔ a ko jamana tiɲɛna kuntigi fo ka taa ni nana kun cɛ ni coup d'état ye CNSP fɛ Assimi Goïta Sadio Kamara Modibo Kone Wage olu nana coup d'état kɛ u y'a kɛ don min na ORTM na u ko baara min daminɛra Choguel fɛ fanga bin ni fanga dafiri min daminɛra Choguel ni Diko fɛ olu nana tɔ dafa ka fanga tɔ bin o su u ye kumakan min fɔ ORTM kan an ka Wage lamɛn. Bonjour, situation sociopolitique du Mali. Après l'annonce de la démission du président Ibrahim Boubacar Keïta, les membres du comité national pour le salut du peuple ont fait leur première sortie à travers une déclaration lue ici par le porte-parole du comité national du salut, pour le salut du peuple, le colonel-major Ismaël Wage. Comité national pour le salut du peuple, CNSP, adresse à la nation malienne et maliens. Depuis un certain temps, la tension politico-sociale mine la bonne marche du pays. Les contestations nées des dernières élections prouvent à suffisance que le pays va mal. Le Mali est un vaste pays, riche de par sa diversité culturelle, riche de son sous-sol, riche de ses hommes, riche de sa faune et de sa flore, mais dont l'existence en tant que pays, nation est menacée dans tous ses fondements. Notre pays, le Mali, sombre de jour en jour dans le chaos. L'anarchie et l'insécurité par la faute des hommes chargés de sa destinée. La vraie démocratie ne rime point avec complaisance, ni faiblesse de l'autorité de l'État qui doit garantir la liberté et la sécurité du citoyen. Maliennes, Maliens, le clientélisme politique, la gestion familiale des affaires de l'État ont fini par tuer toute opportunité de développement dans le peu qui reste encore de ce beau pays. La gabégie, le vol et l'arbitraire sont devenus des vertus. Face à l'ineffectivité de la bonne distribution de la justice, celle-ci est en déphasage avec les citoyens et n'a pas les moyens d'assurer son indépendance et son efficacité. L'éducation nationale piétine et même patauge. La santé est au plus offrant. La décentralisation prônée comme moyen de rapprocher le pouvoir des populations a complètement manqué d'accompagnement des moyens par l'État. Maliennes et Maliens, des villages entiers sont brûlés, de paisibles citoyens massacrés, et nous déplorons tous les jours la perte de nos compagnons d'armes. L'horreur est devenue le quotidien du Malien. Les Maliens sont devenus des réfugiés dans leur propre pays, en proie à toutes les difficultés existentielles. Le banditisme de grands chemins, braquage et vol à main armée osés sont légion. Le terrorisme et l'extrémisme détruisent la cohésion sociale et ne sont pour autant pas une fatalité. La mauvaise gouvernance avec son lot de frustration a fait perdre aux Maliens l'espoir d'un lendemain meilleur. Des élections contestées, une épidémie de Covid-19 dont la gestion fait douter de son existence, une population qui ne fait plus foi en ses gouvernants, des élèves étudiants désemparés, des parents inquiets pour l'avenir de leurs enfants, imposent à toutes les forces vives de la nation l'obligation de s'engager pour le Mali. Les atteintes aux droits fondamentaux, les répressions des 10, 11 et 12 juillet exigent une réponse de l'État. La grave crise institutionnelle, la lutte contre la corruption, la bonne gouvernance sont aujourd'hui au cœur des attentes fortes. Maliennes et Maliens,
Face à la difficulté de garantir à ce jour le respect de la Constitution, l'intégrité du territoire, l'indépendance de l'unité nationale, de la paix et de la cohésion sociale, M. Ibrahim Boubacar Keïta et son régime, après dissolution de l'Assemblée nationale, ce jour 18 août 2020, a rendu sa démission. Afin d'éviter au pays de sombrer, nous, forces patriotiques regroupées au sein du Comité national pour le salut du peuple, CNSP, avons décidé de prendre nos responsabilités devant le peuple et devant l'histoire, d'assurer la continuité de l'État et des services publics. Cette lourde responsabilité ne s'accomplira pleinement qu'avec l'ensemble des forces vives de la nation. À compter de ce jour, 19 août 2020, toutes les frontières aériennes et terrestres sont fermées jusqu'à nouvel ordre. Un couvre-feu est instauré de 21h à 5h du matin jusqu'à nouvel ordre. La continuité des services publics sera assurée par ceux qui en ont droit au regard des textes en vigueur. La société civile et les mouvements sociopolitiques sont invités à nous rejoindre pour ensemble créer les meilleures conditions d'une transition politique civile conduisant à des élections générales crédibles pour l'exercice démocratique à travers une feuille de route qui jettera les bases d'un Mali nouveau. L'heure est au-delà des clivages politiques et idéologiques sémant les graines de l'affrontement et de l'intolérance et conduisant à la haine qui est maléfique. Nous demandons aux organisations sous-régionales et internationales de nous accompagner pour le bien-être du Mali. La MINUSMA, la Force Barkhane, le J5 Sahel, la Force Takuba demeurent nos partenaires pour la stabilité et la restauration de la sécurité. S'adressant à vous, frères d'armes, nous vous exhortons à assurer la continuité de vos missions régaliennes tant qu'organiques et coopérationnelles. Maliennes et Maliens, avec vous, debout comme un seul homme, nous pouvons redonner à ce pays sa grandeur d'antan et son rayonnement sous-régional et international. Il ne paraît pas aisé, mais en arrêtant la saignée des comptes publics, beaucoup de revendications catégorielles pourraient être gérées. Tous les accords passés avec les partenaires nationaux, régionaux et internationaux seront respectés. Nous invitons par ailleurs nos frères de la coordination des mouvements de l'Azawad-Sema et de la plateforme à nous rejoindre pour la mise en œuvre efficiente de l'accord issu du processus d'Alger. Rien ne doit entraver l'unité de la nation malienne. Nous sommes attachés au processus d'Alger. La paix au Mali est notre priorité et elle se fera avec vous. Faisons bloc pour faire échec aux forces du mal qui nous écument et veulent prendre en otage notre cher pays. Nous allons prendre en compte les conclusions du dialogue national inclusif, DNI, pour l'amélioration du cadre de bonne gouvernance. Maliennes et Maliens, nous ne tenons pas au pouvoir, mais nous tenons à la stabilité du pays, qui nous permettra d'organiser dans des délais raisonnables consentis des élections générales pour permettre au Mali de se doter d'institutions fortes, capables de gérer au mieux notre quotidien et restaurer la confiance entre les gouvernants et les gouvernés. Nous invitons tous les regroupements syndicaux et sociopolitiques à la retenue sans violence, sans rancune et sans vengeance aucune. Conservons l'esprit démocratique et donnons espoir à ce peuple qui le mérite. Vive la République, vive la nation, vive le Comité national pour le salut du peuple. Que Dieu bénisse le Mali. Je vous remercie. Amen. Que Dieu bénisse le Mali. Ninkera utikalo kletan ani kononton ibeka gene kabo fangala ni marfa ani kare konono CNSP ani M5 fe nya sangle CNSP ani M5 be fangala suina ni bilan première partie mercredi nata deuxième partie wage ka discours anya décortiqué avec ma lakanakan avec ma manifon balo chogo anu balo fen o soro o nogoya no gelekan akuna kunye ka lakana balia min akera ka dansago ke ka dankari ola ka se ka lakana sabati
u nakun ye gɛlɛya min bɛ maaw kan balo cogoya la n'o kɛlen bɛ ka hadamadenw ka hakɛ kulu bɛɛ lawuli sendikaw ka se ka nɔgɔya kɛ maaw magoɲafɛn sɔrɔli la ka basigi ni lafiya nati mettre fin au grogne social an bɛ kuma o kan a ko kalan fɛn bɛɛ tun bɛ fɔ Mali kɔnɔ fo kalan ni ladamu o jɛngɛnna k'o tiɲɛ u bɛna ka kalan na tile ka Maliyɛn ka dɔnniya n'a ka hakɛ lasegin sécurité cherté de la vie grogne social an bɛ kuma olu kan su in na an b'a daminɛ lakana la n'o jɔyɔrɔba bɛ IBK nali la wa ni o kɛbaliya jɔyɔrɔba fana bɛ IBK gɛnni na ka taga san kelen o kɔfɛ jalaki min binna IBK kan lakana tabu hukumu kɔnɔ laɲini min n'o layidu taara mɔgɔw ye layidu hukumu kɔnɔ yani IBK kun ka taga lakana tun bɛ cogo di IBK gɛnbagaw bɛ fanga la san kelen lakana bɛ cogo di bilan bɛ kɛ ten de. Quel était l'état de sécurité avant le 18 août 2020? État de sécurité be cogo di bi Mali kono. Point par point. Wage Shogel ko gouvernement min be dese ka ka jamanadenw la kana ibe permis boshi o la ko gɛn. Wage fana ko aye mun fɔ lakana ka o y'a mɛn tubabukan na sisan an ko parti ta sécurité an ka Wage lamɛn. Maliens, des villages entiers sont brûlés, de paisibles citoyens massacrés, et nous déplorons tous les jours la perte de nos compagnons d'armes. L'horreur est devenue le quotidien du Malien. Les Maliens sont devenus des réfugiés dans leur propre pays, en proie à toutes les difficultés existentielles. Le banditisme de grand chemin, braquage et vol à main armée osés sont légion. Le terrorisme et l'extrémisme détruisent la cohésion sociale et ne sont pour autant pas une fatalité. Ako lakana rola Malien cɛ ani Malien muso ako dugu kunturu bi olu bɛ ka jeni maaw b'u yɛrɛ ɲinina bi ako diɲɛ dongo don u surasi ɲɔgɔnw olu bɛ taɲa ako civiliw bi Malien kɛlen bɛ déplacer u yɛrɛ fa jamana kɔnɔ ka gɛn ka bɔ i sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ jamana kelen kɔnɔ a ko mun ye bingalu ye bɔlɔn fɛ banditisme ka taa da kari ka mɔgɔw lajɔ k'u faga moto kan barakaji ko kɛlen bɛ bi an taabolo ye ko terrorisme ani djihadisme o kɛlen bɛ bi ka furu fara ka kabilaw fara ka kabilaw kɔ don ɲɔgɔn na ka sigi ani badenya k'o gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ ko kasɔrɔ terrorisme ani djihadisme kɛlɛli ko kabako ko tɛ ko c'est pas une fatalité ko nka IBK dɛsɛra nin bɛɛ la le 19 août Wage ye nin fɔ tiɲɛ don IBK tile an kɛra déplacé Ogosagu cira Subanda Ɲamana sanfɛ ka dugu ci maaw kɛra dunan y'u fa dugukolo kɔnɔ terrorisme ni djihadisi furuɲɔgɔnmaw tɛ se ka taa bɔ ɲɔgɔn ye kabilamaw tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ye minnu bɛ sigi la san caman u laban bɛ marifa ta ɲɔgɔn kama bagantigi ta t'a ka bagan ye forotigi tɛ se ka taa ka foro kɔnɔ mɔnitigi tɛ se ka taa ka mɔni kɛ an bɛ faga moto nɔfɛ daw bɛ kari ka don an kan tilegan fɛ midi fɛ barakaji marifa bɛ feere kari kɔnɔ bɔlɔn bɛ feere ɔ o bɛɛ tun ye tiɲɛ IBK tile IBK taara IBK gɛnna 18 août 18 septembre kalo kelen 18 octobre kalo fila Farabugu an ka Farabugu lamɛn décembre 2020 Yosoba inula alhamdulillah bi ye dimanche ye décembre kalo tile 13 don an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ réseau ko tuma ye
bi farabugu kiwara be cogodi degelege tun y'an wele k'a fɔ aw ye video ci an ma k'a fɔ fura min ni CDR tun y'a sa ko furaw donna. Furaw donna alhamdulillah nɔgɔya kɛnɛya bɛ ka na. Kɛnɛya bɛ ka na bi yɛrɛ de. Alhamdulillah. Fura ninnu donna an y'a jaw ye mɔgɔw fana y'a ye. Awɔ. Ok baloko dun. Baloko in de o de gɛlɛya bɛ dɔɔni bi hali bi. Balo dɔw kun donna kɛ. Balo min donna alhamdulillah balo kɔni a ye dɔ bɔ mais a bɛ bi an bɛ dɔ kɔni de ɲini kɛ sabu sira ma bɔ. O balo min donna o tilara mɔgɔw cɛ wa o bɛ ɲini ka dɛsɛ wa. Balo min donna o tilala mɔgɔw cɛ a bɛnna ni kilo 2 de ma dugu la. Kilo 2. Awɔ mɔgɔ kelen kaba kilo 2. Kaba hein. Awɔ kaba. O tun ye jɔnw de ka balo dilen ka da ka délégué ko anw ye mun di o bolo kelen bɛ yan hali bi Bamako o ma se ka taa. Awɔ kɔni ko jɛkulu dɔ y'a di nana ka n'a di gouverneur ma balo in n'ale gouverneur tɔ kɔni a bɛ kalo bɔ. Gouverneur tun wele ka mun f'i ye. Voilà o yɛrɛ de don. O de don. Awɔ. Nka i ko k'aw ka maire taara kilo 5 tɔni 5 min ta ɲɔnɔ ka na n'a ye dɔgɔ feere hali bi o ma se ka don. O de kun y'o ye o gouverneur nana bila ɲɔnɔ maire de taara nɔfɛ ɲɔnɔ. Gouverneur laban taara bila ɲɔnɔ de. Awɔ. Aw yɛrɛ ka maire taara nɔfɛ ka na n'a ye. O de donnen tilalen bɛnna ni kelen kilo 2. Awɔ kaba la kɔni. Kaba kilo 2 kɔnɔ o tɛ tile 2 balo bɔ. Ayiwa a bɛ kɛ cogo di. Donc kɔngɔ bɛ hali bi. Kɔngɔ kɔni bɛ yen dɛ. Dusuba ka mɔgɔw hakili lajigi ko in daminɛ ni bi cɛ ko bɛrɛ t'a jɛ kalo 2 la. Est-ce que bi yɛrɛ dɔ b'a kalo 2 yɛrɛ kan sisan. Dɔ b'a kalo 2 sanfɛ. Forow ma labila hali bi. Foroko kɔni o banna o y'o bɛɛ jigin. O foro bɛɛ jigin tasuma don foro la k'a bɛɛ jigin. Aw ka foro bɛɛ jeni na. Kunkolo foro kɔni o y'a bɛɛ jigin. La ilaha illallah. Surasiw bɛ hali bi farabugu kɔnɔ. Alhamdulillah sinitigiw kɔni bi o bɛ ka dugu sécurité. Nka fɛrɛ min tun fɔra ko bɛ ka taa ka se ka sira bɔ ka se ka malo tɔw kisi hali bi foyi ma fara o kan. Foyi kɔni ma fara o kan. Segu surasi kan kuntigi min ni e yɛrɛ n'a tun bɛ kuma i n'a famana wa. An famana dɔɔni balo in nalen kɔni n y'a wele k'a fɔ a ye balo sera. Nka malo jeni nin ko wagati i ma o fɔ a ye. N y'a fɔ a ɲɛna malo bɛ ka jeni waati min kɔni an farala ɲɔgɔn na n y'o ɲɛfɔ a ye. A ko di. Ayiwa ko an ka sigi ko a ɲɛ bɛ sɔrɔ. K'u bɛ ka labɛn kɔni sabati a ko kama ko a ɲɛ bɛ sɔrɔ. Fo kana to malo bɛɛ jenina ka ban. Donc o kɔrɔ ko aw ye san wɛrɛ kɔngɔ min jɔrɔ. Aw kɔni ala de bɛ se k'o ko nɔgɔya n'o tɛ an kɔni tɛ ɲɛ dɔn na bilen. Ala ye maa ye. I ye nin fɔ Asimi ye de Asimi taalen ye don min na i y'a fɔ a ɲɛna. N y'a fɔ a ye dɛ. Donsoba wele kan jɔn Ayiwa n ko nka hali bi an jigi b'u kan kɔni an jigi b'a la k'an jigi b'u kan. Oui. O k'an ma jɛn ni dɛmɛ y'ale ye. Kɔngɔ bɛ dugu kɔnɔ. Kɔngɔ bɛ dugu kɔnɔ. Surasiw ni balo laban dili cɛ a bɛɛ dɔgɔkun 2 bɔ wa. Wa balo min nana surasiw taara o nɔfɛ ka na dogo feere. Awɔ mun tilara o don n'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Min tilala o don na. Awɔ nka mɛ jamana yɛrɛ ka dɛmɛ ma jamana bɛ dɛmɛ kɔni an n'o cɛ kɔni o mɛnna. Nin ye ka hakililajigin kɛ décembre nin kɛra ala ma tile damadɔ bɔ u ye minɛli nin de kuma fɔra Kasonge bolo ko n bɛ ka Farabugu fɔ ko walasa mɔgɔw ka coup d'état kɛ. Farabugu ko jalaki min bɛ n kan k'o ye nin ye k'a fɔli min bɛ kɛ arasa fɛ sinon radio wɛrɛ b'a fɔ dɛ. Shogɛl Kokala Mayiga a ye mun fɔ Farabugu kan nin wagati an k'o lamɛn. Bi e ɲɛ b'a la an sigilen bɛ bi mɔgɔw bɛɛ ka sa ɲɔnɔ mara la Faradugu population bɛ en otage dugu minɛlen don
kɛlɛkɛcɛw minnu y'u ka réputation sɔrɔ parce que kɛlɛkɛcɛw don olu bɛ bureau la u bɛ kɛlɛ la ka fanga tila olu ni civil cɛ mais mɔgɔ tɛ k'i ma kun o kan o. A ka gɛlɛn. donc ko ne kana kuma ko parce que olu ɲɛna ne y'u jugu de ne t'u jugu ye dɛ u k'a dɔn bi u k'a dɔn si ne t'u jugu ye u ka taa IBK ɲini ne ye san 1 ni tilancɛ kɛ n bɛ ka IBK ye ka tiɲɛ fɔ a ye a ma ne reçoit u taara fɔ a ye ko ne y'a jugu de. mun différence bɛ nin kumakan ni Niger président ka kumakan cɛ kɔrɔ Choguel ye nin fɔ ɔ a yɛrɛ kɛra premier ministre o don a bɔra Jabali mara la Farabugukaw taara sɔrɔ yen Farabugu Kuremani Farabugukaw taara Choguel yɛrɛ sɔrɔ yen dɔgɔkun jan tɛmɛnen Segu a ye nin fɔ a yɛrɛ kɛlen premier ministre a taara yen Farabugukaw ka maire ye mun fɔ a ye a y'o lamɛn. wale ɲuman dɔn ala mun sɔnna kɛnɛ ni aw kafoni kɛnɛ in kan bi sɔgɔmada in na nisɔndiya min bi anw na bi vraiment an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na parce que k'ale bilala an ɲɛ kuma na mais an b'a ɲini premier ministre fɛ a ka temps d'an ma dɔɔni parce que maires bɛɛ la fitinin o de bɛna kuma o jɛra ka bonya d'an kan Kurumari tɔgɔ la commune 3 tɔgɔ la Dɔgɔfiri Sogolo Jabali ko mun bɛ yen k'a fɔ ne ta tɛ foli ye ne ta ye kuma de ye donc o la n bɛ fɛ a ka temps diya dɔɔni nisɔndiya min b'an na dan t'a la kɛ sanga ni jumɛn ye an dafara ɲɛ mɛn ala fɛ mais an da ni sisan cɛ k'a fɔ ko minisiri yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛn ma premier ministre kɛ n'a se jɔ Kurumari nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye bon ni a fɔra ko an kɛ kuma o kan o nisɔndiya min b'an na kabako don an bɛ foli daminɛ an ka farajɛla fanga ɲɛmɔgɔ la Hasim kɛ minisiri yɛrɛ fo a kɛra Kulubali ye an ka office donda la sɔgɔmada in na a kɛra Kulubali ye a yɛrɛ jɛnna n'o ye donc an b'a fɔ k'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la ka bɔ yen k'an kɛ gouverneur fo kɛrɛnkɛrɛn ma k'an ka PDG fo k'an ka préfet n'an ka sous-préfet fo k'an kɛ ɲɔnɔsɛkili commune 11 nin waati in na k'a bɛɛ lajɛlen maire fo k'u ka conseillers fo k'an ka dugutigiw fo ka alimamuw fo ka dozow fo kɛrɛnkɛrɛn ma an ka armée wa an b'u fo an bɛ kafo fo ka jeunesse fo na an ɲinɛna mun kɔ o bɛ yafa an ma comme temps ti an permettre pour que an ka se ka papier yɛrɛ lajɛ tuguni mais nisɔndiya bɛ yen an b'a fɔ premier ministre ye k'a fɔ a bisimila yan de ye Kurumari ye yan de ye officier de Niger ye yan de ye Kurumari yan de ye officier de Niger ye anw sigi bɛ sɛnɛ de kan n'i ko i bɛ Mali gɛlɛya ko fɔ k'a daminɛ depuis 2012 o kɔni bɛɛ b'o kalama mais an fɛ yan Kurumari k'a daminɛ le 6 octobre 2020 ka na se fɔ an filɛ yɔrɔ min na insécurité min b'an fɛ yan a dépassera n'an m'a fɔ yan fɔyɔrɔ t'a la insécurité min b'an fɛ yan k'a daminɛ le 6 octobre 2020 ka na se an bɛ waati min na sisan a dépassera a kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ caman se an ma kɛrɛnkɛrɛnma ani officier de Niger yɛrɛ cɛ foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛn ni keleya tɛ depuis ne yɛrɛ kɛra mɔgɔ ye m'a ye k'a fɔ ko san dɔw de kɛra ko jisɔngɔ ko gɛlɛyara Kurumari mɔ fo ka taa an ni an ka ɲɛmɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ foyi m'a kɛ ni insécurité tɛ foyi m'a kɛ ni insécurité tɛ le 6 octobre 2020 mun fɔra n'i kan ka kuma Kurumari de tɔgɔ la mais i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen i bɛ don yɔrɔ dɔ kɔnɔ Farabugu a tɛgɛra o de la dugukolo mun minɛna Farabugukaw la o don a bɛ taa hectare 500 ou bien 600 la u kɔlɔlɔ sera Kurumari kelen-kelen bɛɛ ma malo selen engrais kɛlen a la ka engrais juru ta k'a kɛ foro la malo selen ka tasuma bila a la k'a bɛɛ jeni a ka ca hectare 600 ye o de kɛra le 6 octobre 2020 kɔnɔna na ka na ka wulikajɔw kɛ gouverneur b'a kalama u ye wulikajɔ caman kɛ ministère b'a kalama u ye wulikajɔ caman kɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka na fɔkɔ bɛɛ na an bɛ se ka lafiya mɔgɔ caman ye seko kɛ fo ka taa se ala ye a sababu ta k'a di cɛba ma n'o ye Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara ye o conseil islamique sira kan olu ye tanikasegin mun kɛ o cayara olu kɛ wulikajɔ résultat nana bɔ don min na vraiment an ye lafiya sɔrɔ kalo naani a danna o de ma kalo naani le 3 7 mois 2021 an donna a kɔnɔ tugun ka bɛn ni sɔmiya ye gɛlɛya kɔni ni fila tɛ Kurumari a ɲuman kelen bi nin bɛɛ ye insécurité kɔlɔlɔ ye parce que i b'i to lakanabaliya kɔnɔ
kena sene kono ni ko officier Niger Sénégal qui biribi kofle bi nyefle bi Sénégal be ba do tinye depuis angara mai amai ka ko jisongo bi bin ke jisongo bin chuko tala parce que jisongo bi ke ka barado dike ni bin chuko tala geleya onsoro bibina hectare banani kurumari kono hectare banani o de tina sige bara insécurité bi mungono anga moto critère jole do kungo kono ana chika dabaw jole do kurumari bebo la bi hali connecteur sige ta tata o hectare banandi kurumari be bon o hectare banani koni monsieur le ministre kado ka ko otisene nyina kurumari ni o masene hectare keme hakemu ni o jena san temenina ni anga PDG amangutu ka anyira fle anga digrive mo la kelaba ko hectare keme nani jatemine kerengere mo farabugu ka jisongo million keme hake ka bebi million keme amba profiter ya kanga PDG fou parce que PDG o menakena depuis do mo neni che nyoko hali makuma nya soro abi mo lame mo bi mo lame atobe bo kono parce que abi mo lame bon allez na ki directeur de jeune qui est comité porteur ou délégué mo o bebo o foli kono o million keme de bi mais mo me no glolo parce que ni soro jatemine 2020 2021 kono ni soro jatemine clan flatchena to clan gele mo mbey kalon ti foye femme o soro de mais clan flamu tiena est-ce que clan gele abisege population bo a kurumari ata bo o clan gele mbe anjera odela o clan gele mbe PDG bina sega o gisongo ke chugudi ambo intervention de là ana ache o glole do monsieur le ministre million kemenani amba nyini fe ala ni kirakamo anyi donc kasro imesia isele ya o do faraka parce que anyi ye do muna anya do ka fo nyera kura bla malimo sikatala wo de wale rabi ke sangani ire ke bara kele ni kumbesia o de kun bala ona mais isele ati balana aboyana mo abena mo kosobe o million kimana numbe o de bi oni PDG che kerengere mo office che abi sara chugudi santemene molo jinna nyinenta santemene ta ko hectare kima woroi nyinenta hectare banani jisongo fana de bi ke ga kandero laba ke ga dero labo million kemanani mi sara chugudi monsieur le ministre ikulo madam e de ba sara parce que doni mba ankuna pour que anange office ke kelebsi ke bampio ang mi chugo munanga segite monsieur le ministre ibi million kemanani ibasara anya nyini ife jomumba ani nyonche ibako kamo ibi tani kuma président fait million kemanani ke affaire kala ka sara pour gani office ke bemsi ke to anokorola ambu nyini ife ambi to mona fobi bien vrai que srasu bi barala tiendo kalonta la fiyo anya balo bi barala mais ma dan ici koy na sura minam bi srasu mangi ala ni kira kama ya nyini ka dumo ni balo do ya dumo ni minen do ya dumo note srasu ka barama certifié ka fo kwanga sinapsi kede hectare banani mo vlane abi kurmar de konya srasu fana kurmar konya hectare banani tala ka sege bara est ce que am se ko srasu tala ka barake ou ro de ba don ni fe mun kema ko mangi monsieur le ministre ni mumbo mangi aduma nga baraka ke no tantala ka baraka de ka damina le 3 7 mois 2021 kana 600 mois kala wuli mga kurumar kuraye dugu shite ka fako problem ti romna barata la ka sigeke srasu busi wala nga barata la ka sigeke de antala ka siga anga furo bara amla ke en profiter kana PDG fay engrais ko problème kumba ankan ay engrais damo sivason bore saba monsieur le ministre o ka dogo sivason bore saba ka dogo anga sivason bore woro diga koro tari bore woro ni setiye bo de kala ni sebiye baka bore wolo bla bore seki sivason bore saba monsieur le ministre o ka dogo amba nyini dogo faraka tierela anga insécurité ko en tobe bo kono Sénégal koni ni ke Sénégal meneni na ale dron imado du kolo jugoro ami kanga balo chugumna nere ka tension mi 9 10 la 9 10 calculer 9 10 calculer fem benala ci bon ami alabani foli ami se ke ministre fu danti foli muna tierela kono anya jate choufa mo ko peut-être amina ministre premier ministre soro kana on fait jabali o be yelela ana o ko an kulo reti ni wati gelen kono ambi niveau muna bi ne temena
directeur zone y'a ka mobile bila ka taa ta an tɛmɛna dɔrɔn même pas 15 minutes mugu cira an t'a fɔ bara kɔnɔ dɛ a cira dɔgɔ fili jabali cɛ sisan an tɛmɛna dɔrɔn 15 minutes a to bɔ o ye mugu ci bon mugu ah merci mugu ci kun ye jumɛn ye mugu in ci kun ye jumɛn ye pour que ka se ka mɔgɔw pali kɛ ministre ka nani ka dabila ci kun foyi t'a la ni nin tɛ donc pour que nin ko nin bɛɛ bɛ se ka bɔ yen cogo min na monsieur le ministre an y'an kalifa don ala la k'an kalifa don i la i ka jɔn an jigi kɔrɔ an sɛnɛkɛlaw an bɛ cogo min na an ka kɛ ten an ye politique mɔgɔ ye mais sanni an ka kɛ politique mɔgɔ ye o y'a sɔrɔ an balola de fo tɛ yen k'a fɔ ko mun min na an yɛrɛw kɛ lakana kama ko an bɛ dɛsɛ kɛ mun fɔ kɛcogo t'u la adamaden n'i taara don min na i taa don de ye ala k'an bɛɛ sababu ma ni sagora yɔrɔ min kunna an b'i yafa ɲini. Nin ye Kurumari bɛɛ mɛriw jɛra ka kuma di maa min ma kumakan kelen fila yɛrɛ bɛ bilan bɛɛ kɛ a ko kabini octobre kalo tile 6 san 2020 Farabugu minɛ don fo bi lakanabaliya sugu min sera olu bɔra u ma deli k'a ɲɔgɔnna ye le 6 octobre 2020 soit 2 mois après le coup d'état a ko Farabugu minɛli o dati la a kɛra sababu ye ka hectare 600 o de sumanw jenina djihadistes fɛ o tun ye salo ye a ko nka ɲinanta le 3 juillet 2021 juillet kalo tile 3 san 2021 hectare 400 djihadistes y'o de minɛ mɔgɔ tɛ se ka don foro de kɔnɔ a ye bilan lamɛn dɛ yanni coup d'état cɛ u tun ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye coup d'état kɛlen kalo 2 u ka foro hectare 600 o sumanw jenina an bɛ se ka fɔ fanga kuraw nana kalo 2 kalo 3 u ma fɛn faamu u bɛ ka fɛnw ɲɛɲini Afrika Blue sanfɛ n yɛrɛ terikɛ ni n dɔgɔnin Juwara o yɛrɛ ko ten ko avion de chasse wulila avion taara repérage kɛ k'o kibaruya di u jiginna turɔ fɛ a ye fɛn fɔ a don i b'a fɔ ko afganw natɔ Juwara u ko ɲina hectare 400 djihadistes y'o de minɛ ka fara ka minɛ sɛnɛkɛla mɔgɔ tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ hectare 400 de kɔnɔ salon 6 octobre hectare 600 u ma se k'o de sɛnɛ mais ɲina u bɛ hectare 400 na hectare 600 o minɛlen ani hectare 400 tiɲɛni a tɔ juguyara de wa dɔ bɔra a la de o ye Farabugu kɔnɔna ye autorités k'a lajɛ a ye Diko la kunun ka bɔ sunɔgɔ la ka Kawujim lawuli ka Choguel lawuli Hachim maliyɛnw de bɛ kuma la su in na il s'agit de la République, il s'agit du pays. Choguel kelen waati min na a tɛ fanga la Farabugu kelen na a y'a lamɛn a ye mun fɔ. Cela fait plus de 2 semaines que la localité de Farabougou est occupée par les djihadistes. Ceux-ci interdisent tout accès à ces villages. Selon plusieurs sources, le point permettant d'accéder à Farabougou a été détruit. La famine s'y installe tout doucement. Une situation très déplorante selon le porte-parole du M5 RFP, Choguel Kokala Maïga. Il est au micro de Kadiatou Guindo et de Djagarija Dameli. Je trouve que c'est inacceptable que depuis plus de 2 semaines, un village situé à moins de 500 km de Bamako soit pris en otage par des présumés terroristes et que les hautes autorités de notre pays, les forces armées de sécurité, ne trouvent pas les moyens de desserrer les taux autour de ce village. C'est inacceptable et ça a indigné tous les Maliens. Surtout que nous ne devons pas perdre de vue que la mobilisation populaire qui a mis fin au régime de Ibrahim Boubacar Keïta avait comme raison
principale, l'une des raisons fondamentales, c'est la question de sécurité. Nous avons dit que lorsqu'Ibrahim Boubacar Keïta est arrivé au pouvoir, l'insécurité était résiduelle, était à Kidal. Aujourd'hui, on a près de 75 à 80% du territoire qui ne sont plus sous le contrôle de l'État. Et il est regrettable que près de 2 mois après son départ, on se trouve dans une situation inédite. Je dois rappeler qu'avant Faradougou, dans le centre du Mali, les exactions, les tueries, les prises en otage des populations ont continué. Pendant ce temps, et c'est ce qui est proprement inacceptable, ceux qui ont dirigé le changement du 18 août 2020, autour desquels s'est mobilisé l'ensemble des forces armées de sécurité et la population du Mali, au lieu de s'occuper de la sécurité des Maliens, sont dans des luttes de pouvoir à Bamako. Certains disent même, de façon allégorique, qu'ils sont dans des bureaux climatisés alors que les Maliens meurent. C'est proprement inacceptable et je dénonce fortement cette attitude à titre personnel. Voilà ce que je peux dire. Il faut impérativement qu'ils trouvent des solutions. Il nous a été reporté qu'ils larguent des alimentations, des produits pour les populations. C'est tout à fait ridicule parce que on pourrait même dire que c'est une façon de ravitailler les terroristes. Moi, je me demande qui sont les stratèges qui font ça. Au lieu de les affronter et les chasser, on va larguer des aliments que certainement ils vont prendre pour se renforcer encore. Je suis complètement perdu. Voilà ce que je peux dire à ce niveau. Mais pour l'instant, la réponse est non. Parce que comme j'ai dit depuis plus de 2 mois, les tueries, les exactions continuent au centre. Et maintenant, ça s'approche de plus en plus. Il ne reste plus que bientôt prendre Ségou et Bamako, que Dieu nous en garde. Et nous attendons, tant que nous ne voyons pas des résultats, on ne peut pas affirmer le contraire. J'ai même entendu sur les réseaux sociaux, et c'est tout à fait inacceptable, que certaines autorités de la transition seraient impliquées, c'est les populations qui le disent, vraiment dans des actes inacceptables. Je crois que pour l'image de la transition, c'est des choses qu'on ne peut pas accepter. On ne peut pas commencer une transition démocratique ici d'une... Shogel ko tubabukan a ko a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ko buguda dɔ mun ni Bamako cɛ a tɛ kilomɛtiri 500 bɔ ka fɔ ko olu ka minɛ k'u bila bara kɔnɔ binbanciw fɛ ko maa tɛ se ka sɔn maa tɛ faamu. C'est inacceptable qu'un village à moins de 500 km de Bamako soit pris en otage. K'a tɛ faamu sɔn tɛ kɛ a ma i bɛ ka kɛlɛla kunba min na n'o ye lakanabaliya ye. Kalo 2 gɛnnen kɔfɛ ko buguda dɔ ka minɛ k'a bila bara kɔnɔ k'u sigi a da la bɛɛ ɲɛna k'a tɛ se ka faamu. Ko yɛlɛma min kun bolo dara sɔrɔsi bolo maa minnu nana fara yɛlɛma maaw kan ka yɛlɛma kɛ olu mun donna jamana baara la ni kɛlɛ ni fasodenw lakanali ye. Yɛlɛma kɛlen yanni olu ka taa kɛlɛ kɛ ka fasodenw lakana k'olu dalen bɛ Bamako kɔnɔ ya jɔyɔrɔ ko ani pɔsu ko la wagati min na maliyɛnw bɛ ka sa. Ko k'a yira maaw la fana ko yanni furabugu ta in ka daminɛ yɛrɛ kabini fanga taara fagali bingali min tun bɛ IBK tile jamana cɛmancɛ yɔrɔ la ko hali bi o bingali kelen bɛ yen o fangali kelen bɛ ka kɛ yen. Ko dɔ bɛ ka kɛ tile 2 in na n'o ye ko ka dumuni ta avion na ka taa di mɔgɔw ma farabugu ko mɔgɔ kan ka fɔ k'o ye yɛlɛko yɛrɛ ye. Ko ni kuma diyara ale b'a fɔ yɛrɛ k'u bɛ ka dumuni ta ka taa di jihadistes de ma k'olu balo. Ko yan'aw ka jigin dugu ma ka taa jihadistes kɛlɛ k'u gɛn aw bɛ yɛlɛ sanfɛ de ka balo fili ka jigin mɔgɔw kan. Ko balo kɔni ye k'o di ka jihadistes balo de. N ye fɛn 2 de retenu na. O y'a faamu. O don tulo bɛ n ye débat depuis
dɔgɔkun tɛmɛnen bɛ ka débat suit k'a lajɛ minnu bɛ fanga yɛrɛ mara bolo kɔnɔ kibaruya dɔ bɛ se ka kɛ anw to kalama données dɔw bɛ yen i bɛ se ka kɛ o t'anw bolo ni ganiya jɛlen i bɛ faso ko la i ta tɛ mɔgɔ ko ye maa o maa n'a ye ɲuman kɛ n'a hɛrɛ bɛ se fasodenw ma i kan ka ɲuman ɲini k'a kodɔn k'a kɛbaga dɔn ka ɲuman in majamu ɲuman fɔ k'a kɛbaga k'a fo walasa ɲɔgɔnna ka caya walasa ɲuman in kɛbaga ka caya fo n'i ta ye juguya ye depuis dɔgɔkun tɛmɛnen bɛ ka débat suit n ye maa 3 maa 4 n'olu de ka débat ye Koniba Sidibe ani Tapo Kassim ka plateau sanfɛ il y avait ministre Ahmed Sow Kawjim on Amadou Koita renouveau kan Amadou Koita kuna sini u ye ouverture média dɔgɔni Thierno ka fɛn ci ma ani Nusari ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye n ye débat in bɛɛ lajɛ sécurité kɔnɔ ma se ka fɛn faamu Choguel ko Nusari ko maa o maa i b'i yɛrɛ kalama ko mara san 1 mɔgɔ si tɛ se ka fɔ k'i b'o bilan kɛ ko 1 an mɔgɔ si tɛ se ka bilan kɛ fo n'i kɛra mɔgɔ jugu ye Choguel ko sisan nɔ ko à 2 mois de départ de IBK k'olu dɛsɛra nin na Choguel ye bilan tiré à 2 mois et je suis d'accord avec Choguel. Bon, Choguel yɛrɛ sigira kura a bɛ kalo joli bɔ a tɛ kalo 2 bɔ a ko ni Asimu dɛsɛra i bɛ ka tale kalo 2 fo ka farabugu bila bara kɔnɔ yan'u ka minɛn fili sanfɛ u tɛ jigin ka t'u affronter Choguel est premier ministre depuis quand o bɛ 2 mois bɔ dɛ Choguel yɛrɛ bɔra farabugu o don na Jabali là j'ai pas compris a ko ka dumuni bila avion fɛ ka na ko c'est ridicule yan'aw ka jigin dugu ma ka t'u kɛlɛ jamana ka dumuni don avion kɔnɔ ka t'o di mɔgɔw ma minnu bɛ bara kɔnɔ ko kɔni i bɛ ka taa dumuni di a jihadisiw de ma kunu farabugu yɛrɛ dosokuntigi n y'a wele a y'a lamɛn a ye mun fɔ Abdoulaye Kulibali dosokuntigi ni ce ba alhamdulillah ba bɛɛ k'i wele bi kanto Bamako tarata uti kalo 24 o don na dɔgɔkun tɛmɛlen dɔ tun ye n wele k'a fɔ ko kɔngɔko gɛlɛya tun bɛ ka na farabugu kɔnɔ ko n k'i wele nka n y'i wele tile 2 bɛɛ min sɔrɔ komi kabini farabugu ko in daminɛra n bɛ fɛn fɛn fɔ n b'a minɛ e de da e de ye farabugu donsokuntigi Abdoulaye Kulibali ko kɔngɔko tun bɛ yen wa kɔngɔ tun bɛ yen kɔngɔ tun b'an fɛ yan yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la nka bi alhamdulilah an b'a la tanu faamaw y'an kolomajɛ u ye tɔni 25 ko suma ko fɔ an ye k'o bɛna d'an ma tɔni 25 kaba wa ayi a bɛɛ ye saɲɔ ye d'accord ni kɔni nana o kɔni bɛɛ ye saɲɔ ye a sera aw ma cogo di bon a bɛɛ na avion de la o bɛɛ na avion na a bɛɛ mɛ se fɔlɔ yɛrɛ mais avion ye siɲɛ 6 de kɛ a siɲɛ 6 bɛɛ kɛra don jɔ ni don jɔ siɲɛ 6 kɔni bi u ye siɲɛ 3 kɛ kunu siɲɛ 2 samedi siɲɛ 1 a sibiri tɛmɛlen siɲɛ 1 awɔ kunu tɛnɛ uti kalo 23 siɲɛ 2 siɲɛ 2 awɔ bi mardi min ni bɛ kɛ ɲininka le 24 août u ye siɲɛ 3 kɛ bi o ye siɲɛ 3 kɔni kɛ k'u bɛ na tugun bon m'a dɔn o 2 de bɛna na wa 1 de bɛna m'o dɔn fɔlɔ quoi alhamdulillah awɔ u bɛna n'a ye tɔni 2 ani kilo 300 u bɛna n'o de ye ɲɔgɔn fɛ u na tɔni 2 ni kilo 300 awɔ alhamdulillah u bɛ ka dɔ bɔ kɔngɔ la bi kɔni alhamdulillah dugu kɔni nisɔndiyara bi baloko la parce que min nana an y'o dilan min nana wulada in na sisan an bɛ kɛ min jigin sisan o de ma dilan fɔlɔ d'accord parce que i bɛ ka n wele o y'a sɔrɔ an bɛ ka voyage 3 min kɛra 2 min nana ɲɔgɔn fɛ an bɛ k'olu bɔ d'accord an bɛ ka doni ka taa dugu kɔnɔ an bɛ t'olu dilan alhamdulillah ala ka kɛ hɛrɛ bɛɛ ma amina yarabi Abdoulaye salon
octobre kalo kile woro farabugu minera jihadistes fɛ ka da sɔgɔ mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ a kɛra sababu ye yɛrɛ ka fɔli la ɲɛmu na tɛmɛ radio sanfɛ i ko aw ka foro aw tɛ ka se ka taa sumanw kan ka taa ɲumanmalow kan aw ye malo jɔrɔ a laban malo ma kisi u ye tasuma don malo la sɔrɔsiw nana ka jigin dugu kɔnɔ soforo damadɔ kɔnɔ aw sera k'o kisi nka kungo kɔnɔ foro si ma se ka kisi salo i jɔrɔla tilema saba ko ɲɛ an filɛ samiya wɛrɛ la tuguni aw bɛ sɛnɛ la wa minɛn kɔnɔ an ma sɛnɛ sɔrɔ k'a kɛ aw ma sɛnɛ sɔrɔ k'a kɛ an ma sɛnɛ sɔrɔ k'a kɛ parce que samiya surunyana sɛnɛ labɛn bɛna sanfɛ dɔrɔn u nana ka n'a daminɛ tugun jihadistes depuis o la fo sisan kɔnɔ an b'o de hokumu kɔnɔ bɛnkan min tun sɔrɔla haut conseil fɛ bɛnkan in wulilen f'i y'a fɔ an ye fo bi awɔ aw tɛ ka se ka taa foro kɔnɔ an tɛ se ka taa foro kɔnɔ an tɛ se ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ tugun la 1 kilomètre a plus de 1 kilomètre an bɛ o dugu kɔnɔna n'o de ye aw tɛ se ka bɔ farabugu kɔnɔ a plus d'1 kilomètre plus d'1 kilomètre parce que k'an bɛ position min na n'i tɛmɛna o kan dɔrɔn u b'i gosi ou bien b'i minɛ ka taa n'i ye parce que ala an balimakɛ dɔw bɔra ka taa kungo kɔnɔ u y'a minɛ u taara n'a ye fo bi an m'a ye fɔlɔ a mɛn na a mɛn ye cogo foyi don a la. Bon Ablaye nin kɛra kunu donsoba min n'an y'a daminale ka kumakan ye salo farabugu donsokuntigi don ale de ni Ashim kumana Ashim taara opération min na salo Jack Bauer n'u ko nin ye fɛn bɛɛ daminale sira bɛna labila ko bɛɛ bɛ kɛ sécurisation 1 an après u fila lahala kɔnɔ san kelen coup d'état kɔfɛ sur le plan sécuritaire a farabugu Choguel ka nin yɔrɔ ye aw b'a ta k'a lajɛ tubabukan na yan'a ka fanga sɔrɔ a ko k'a bɛ ka mɛn ko ils sont en train de larguer des vivres que cela est ridicule qu'on pourrait même dire qu'ils sont en train de ravitailler les djihadistes qu'au lieu d'aller affronter les occupants, libérer la population, vous larguez des vivres par avion. Choguel yɛrɛ kɛra premier ministre ye nin y'a den mɔ ye kunun avion yɛrɛ bɛ ka taa ni balo ye fo Choguel yɛrɛ bɛ avion tigi wele k'aw ma wuli fɔlɔ bɛɛ ka suisu in na dɛ Choguel yɛrɛ Ashim tɛ yen bilen dɛ a ye Ashimu jalaki ko yan'olu ka jigin ka taa kɛlɛ kɛ u bɛ taa avion de bila sanfɛ dumuni bila ni avion ye ko dumuni ko ne ka djihadistes balo u y'a yɛrɛ wele ka fanga d'a yɛrɛ ma sisan farabugu ko kɔngɔ banna a ko avion tigi bɛ min taa ni makɔrɔni ye sanfɛ kana jigin dugu ma dɛ vous voyez a ko Ashimu ma c'est ridicule de larguer de vivre par avion